Amina aduga ko ka to di. Ifle ko to ko to na. Yara ko sa sila sa Amina aduga ko ka to di. Adu na isi yoro ne ya fiena kiki sembo demsene nusela aka ko ka to te kelenye a fin te kelenye bi wa o yere tembo su ya kelenye ika sabali adu Majugu wa tilala awo majugu eske enye ni ala ai ne nyami mogo ni nyama mogo ni fiye komina kanana galundala weche parce que mogo do be kuma be la kalu u be ta galundela do wera be atila kaloli no be ta galundela majuwa nyabe ne muna ne demseni meneni agili be nyogon fe weche adu ipura ka kuma mun fo sisa no hakilina de bila wallahi ne hakilila tigara parce que biga min foni ni te demsani kuma ye ga ali sanfene ba fie e ka hakili tu yere yame aha o kadinye ko sobre o kadinye nyame onem na tanterge nuwaro aha nyame iga nga foli fuye ah gar toare aha ya hakili tu yere la akobe tane ganga janga lama ma adudu abora ato aduga boa mune ma fai ka na tayoro la kadi mina min fiena adu yi dogoni ne ga hakili mun me hadula no bela iteketa hakili muso na kuma mu fa nyine no kwa muso ye kuma mi fon kun darala ga kabi adu ya dawa ka kuma ni kuma imbla bi madala bi insini madala adu be kuma to mina ani hakili na mbala na bela iti shige jaburu ya yala lata e koni shufe ibi shenga klefe ibi shenga o foi te sema ne ko ngo ngiga kuma ni adu ye ma blaga boa na kera mu yeke yere ba do nga fo atege foye idajugo bi terela adu be min do eta do ni deni be shika yala atonyogo nofe dereme taku wa kuma be abe wari delela ko ne ga hakili to adila afo adu ga hakili to ne na sake me seke kela Adu, ina nani? Ina ra gumende ki ko ko simo. Tema plan fo sur trajet wala. ina fo plan tume nyogona Oh, trajet sira na ma shedo belen shedin flan la flan nyogona. ispa Oh. no nin tranjien temeniga kasure ma shedu abe muila Atu fo gane la, fo. tranjien jol temete mena nyogona Chamamba. ama shedu la Adu, fo kan fa. walem na la dilam dima sona mo ga shedu parce que na mufi dombe na la domirila we domo ya la tanu ame saware magono ame do de ya la ka shin kena dama o magono Yan kuma ni chene. De keko kuma kuju doge. Ibini ka kuma mo fo wa bebege che fana. Mais ani trajet ani me tuge ko. Ni mu fa market.
an ko tɛ wuli ka taa an sinaga la kɔfɛ siran Ah, ok, an ka taa yen. Ne yɛrɛ y'u minɛ la o. Téléphone dɔ filɛ ne ye nin sɔrɔ dɛ. e ni bɔ Bon, ala ni tirajɛ sera waati tɛ ka sɔrɔ. An ka fêtu kan ka kɛ. Ne fana ye comme ça ka téléphone ta ko n bɛ taa feere. ba nafa foyi tɛ nin na ni si tɛ laban n'i sɔnna ne ta ma an bɛ taa so an bɛ taa i bɛ taa telefɔni bila parce que diɲɛlatigɛ la suyɛni filɛ n'i minɛna a la a bɛ se ka kɛ i bɛ don kaso la Ou bien o b'i ci k'i faga. i yɛrɛ b'a dɔn n'i minɛna u bɛ u b'i jeni o ɲuman bɛ nafa foyi tɛ suyɛni na wari bɛ sɔrɔ ni nin tɛ n'i ye dusu ta ka baara kɛ i yɛrɛ wɔsi la i bɛ wari sɔrɔ mun ni suyɛni yɛrɛ tɛ kelen ye. An ka taa n tɛ téléphone t'a nɔ la. Da fɔra den cɛmanni i bɛ baara de kɛ ka wari ɲini ka i ka musakaw k'i fa ta k'i ba ta o kɔni i bɛ kɛ dugawuden ye wa i ma suɲɛ kɛ i tɔgɔ duman bɛ fɔ fan bɛɛ kɔ. Ko jɔli ka téléphone ta ne taara ne téléphone d'a ma k'a jɔ a ye ne kɔrɔfɔ ne ma foyi fɔ ne ye jɔ ale Kɔrɔ tɔli ma kuma ne ma foyi fɔ ne ma kuma fɛ parce que e yɛrɛ b'a dɔn jo t'a la wala jo tɛ nin na donc ne ka kuma na ne tɛ ɲɛ parce que ne y'a fiyɛ fiyɛni filɛ nafa t'a la et puis n'i y'a kɛ comme n'i yɛrɛ ye kɔrɔmuso ye sinon ne ni dɔw bi ci k'i faga n'i yɛrɛ ka kuma de wala i ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ ne y'a mɛn an ka taa mun ye Yala ka gɛsɛ n t'a dɔn n y'a bila yɔrɔ yɔrɔ. N bɛ taga. E bɛ taa e minɛ nɔgɔ quoi. N ye minɛnɔgɔw ko sa i fara ka bɔ n na bi k'a to ne ye minɛnɔgɔw kɔ. Tɔgɔ de kɛ k'a bila Adu ɲɛ. Adu tɛ sɔn ka ne jaabi tan tɔgɔ si la. E ya ne min yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ka di a bɛ woyo kuya. Tubabu ɲuman na la RS de ton vie et à sutri. A ko bɛɛ b'i yɛrɛ bolo ye i ka diɲɛlatigɛ b'i yɛrɛ de bolo la RS de ton vie et à ta sutri. Wado ni bere. Allah Allah Onche, somɔgɔw bɛ di? wali foyi tɛ yen Onche, aw nana? awɔ Onche. papi sisan kɔni n'i b'i sigi majuguba kɛrɛfɛ parce que ne bɛ fɛ ka taa n kori quoi ok Oh, sɛji ta k'a d'a ma Adu. Papi i fa don. bébé A ka kɛnɛ? wali foyi tɛ yen Onche, somɔgɔw don. Baasi foyi I tɛ. dɔgɔninw don. Bébé. Onche. Papi, ah i nali diyara n ye dɛ. I k'i hakili to Adu la kosɛbɛ. O bɛ diya n ye. Denmisɛnnin fitinin de don, a tɛ ko kalama. A ma diɲɛ ye diɲɛma ye. cɛma a fɔ a dun hakili to ne la Han? awɔ ne tun bɛ mɔgɔ ka fɛnw suɲɛ ka mɔgɔ dɔgɔya ka mɔgɔ neni ne tun bɛ fɛn bɛɛ fɔ mɔgɔ ma ne tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ fana tellement Adu nana Adu ye ne ladi ne ye nin ko ninnu bɛɛ dabila mais a ye sabali don a ye kuma bɛɛ fɔ ne ɲɛna ne ye nin bɛɛ dabila bon ne b'a lajɛ ni Ala ka ne kɛ Adu ɲɔgɔn na N y'a mɛn. Bon n'a ta o ta aw bɛɛ ye kelen ye. A y'aw hakili to ɲɔgɔn na. mais n'i ko ten n y'a mɛn Ala ye nin o nin da i bɛ fili. awɔ Ni Adu filila i k'a bilasira. N'i filila Adu b'i bilasira. N y'a mɛn. Ala k'aw ka jɛ sinsin. amina Ala ka hɛrɛ k'aw ye. Amina. Ala k'aw sutura. Amina. K'aw kisi gɛrɛgɛrɛ ma. K'aw tanga. N sɛ. Ala ka dɔn minɛ N sɛ. n'a dun bɔra ko bɛ taa n kɔgɔ la Ɔhɔn n y'a mɛn n b'a fɔ a ye. awɔ I ka n ka foli fɔ i ba ye. awɔ C'est comme ça les enfants bien éduqués. Denmisɛnninw kan ka kɛ tan de ka ɲɔgɔn bilasira.